Lagboru kurun wa ima bonya cogo cogo fo ko dante ni ko ina ablo da ala ka masaya ye Lagboru seko dame be seko la ni kurun bonya ni hakili mana ya kono cogo do ko bonya na abma hakili sigi ka tsaka bin abla nan dono be sena ou bien jimana ire bla bolo do kan absaka da firde ayu olu b'a jira k'a fɔ ko maa bɛ ko la k'i hakili to i yɛrɛ la ayi k'i hakili to ala ka masala bila ye dɔ fana ko ne ma ko baji fara cogo cogo sanji bɛ k'a kɔnɔ o ye tiɲɛ ye baji ale ye jiw bɛɛ ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔ ye i y'a faamu naamu ji yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ boli dugukolo kan naamu u bɛna ba la gere kan u bɛna ba la n'o nana ba la ba fana bɛ tɛmɛ u bɛ taa kɔgɔji la ayiwa a bɛna fɔ ko ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔ ye fɛn min yabila ye a bɛ ku ye o diyagoya ye fɛn kɛ mina ye min ye ko bilayɔrɔ ye min ye a lawulilen don mun kama a bila nana a tɛ se ka bonya o ma ayiwa u b'a fɔ ten fana ko gan tɛ janya karibaga ma tubarikala ko ye mun yabila ye a y'o ye ko ye mun ye o y'o ye o y'o yabila ye a b'a kun ye mun ye ko ba da la ko bagan bɛ min mɛ jifilen tɛ dɛ o tiɲɛ yabila ye bamananw ko ten ko ba da la ko bagan bɛ min mɛ jifilen tɛ bagan min yɔrɔ kɔni na jifilen tɛ yen abila ye a b'a jira k'a fɔ ko a bɛ ala ka masaya dɔ ko fɔ sabula anw adamadenw bɛ min ni jisolilan de ye an bɛ ji soli k'a min k'a kɛ minɛn de kɔnɔ k'a min nka baganw olu tɛ min n'o ye ni fɔra sisan ko bagan min yɔrɔ la jifilen tɛ yabila ye hakilima kuma de don i k'a dɔn k'a fɔ hali ni nin ko in tɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ se kɛ i y'a faamu baganw olu n y'a fɔ ten olu tɛ minɛn t'olu bolo tɛgɛ t'u la hakili wɛrɛ t'u la olu fana n'u ka fɛɛrɛ de don ala ye sebaya dɔ d'u ma ka hakilitigiya d'u ma min b'a to u b'u yɛrɛ mako ɲɛ ko an kan k'o de dɔn adamadenya k'a fɔ ko hali ni i tɛ se ko dɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko ala ka masaya la a bɛ se kɛ bisimila bamanan dɛ ala nana diyara n ye bi ye kalo tile 12 ye janvier kalo don san 2021 fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafe dɔw kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko dɔw la a ko dɔw la donc a ko bɛɛ tɛ an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ le reporter gafew kɔnɔ kuma ka ca a siga t'o la kuma ka ca dɛ an tɛ se k'a bɛɛ fɔ an bɛ kumaba dɔw de fɔ maaw nafigi yamaruyaw don n'u ye fɛn fɛn ye u b'a sɛbɛn kuma ka ca hali ma sara la u tɛmɛtɔ n'u y'a ye u b'a sɛbɛn voilà kuma bɛɛ tɛ se fan bɛ dɔ fɔ a la de gafe mun tɔgɔ le reporter ale ye mun sɛbɛn bi sɔngɔ dan na maître Kasim Tapo ale ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Dr Bugu Sise ko bɛnbɛnbɛn dɔ de kɛlen don a kama walasa min b'a to a kana i kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ kalata nata ninnu na cogo min na cakɛda dɔ sigili baaraw bɛ sen na Sibi min ka baara bɛna bɛn sifinw kalanni ma an ka sɛnɛfɛnw bamayɛlɛmali la ka kɛ an makoɲɛfɛn wɛrɛw ye Mali ni Alimami jamana olu kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka nin ko sigi sen kan minisiri min ɲɛsinnen don an ka baara ni baaradege ma ale taara ɲɛda a baara kan a wele ko sa ka jira k'a fɔ ko an bɛ waati min ko sisan wulikajɔ dɔw bɛ sen na k'a fɔ ko Faransi kɛlɛcɛw ka bɔ an ka jamana kɔnɔ reporter mɔgɔw kɛlen don ka ɲininkali kɛ ko ka Faransi kinitigiw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko danbetigiya don wa jamana kanu fana don ko munna a tɛ se ka kɛ di olu kɛmɛ ka o ɲininkali k'a bila ye n'an y'o bila kɛrɛfɛ gafe mun tɔgɔ les échos u b'a fɔ wele bamanankan na ala jira k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ bolo min kan sisan ko a ka wusa jamanadenw yɛrɛ bɛɛ ka sen don lakanako la min bɛ wele ko police de proximité o maaw ka jɛ ka lakanabaaw dɛmɛ a ko siratigɛ la n'o tɛ ko duguba kɔnɔna na sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya ko da bɛ maa ye sunati ye a bila yan nana o bolo ko sa Dr Modibo T Traoré n'ale ye minisiri kɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ale ka hakililaw la k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn sama bɛ cɛmancɛ fanga nɔfɛ sisan ale ka jate la o tɛ a fura ye fɛɛrɛ bɛɛ de kan ka kɛ walasa cɛmancɛ fanga in ka se ka ɲɛ o min bɛ kɛ sababu ye ni Mali kura an jigi bɛ min kan an bɛ se ka o lasɔrɔ moto taxi ko siratigɛ la a b'a la ka caya kosɛbɛ Bamakɔ sisan hali n'a ka di ye sa i b'a sɛbɛn i t'a kan i bɛ dɔ ta ko meriba mɔgɔw ye sariya dɔw ta ko siratigɛ la wajibi don maaw ka tɛmɛ sira minnu fɛ ko meriba mɔgɔw y'o sariyaw kɔni ta a bila an dan olu fana b'a fɛ wari ɲini
ayiwa ko fana ma kɛ cogo n'a ma parce que ni donateur i b'o sara dɛ ni fɛɛrɛ kɛra musaka bɛ sara o tiɲɛ sinon a cayara dɛ sinon n'a ka di e ye n'a ka di i ye an bɛ plaque bila dɔrɔn an bɛ mɔgɔw ta o tiɲɛ o tɛ wa ayiwa l'indépendant ale ye mun sɛbɛn bi ala y'a jira k'a fɔ ko tɔnsigiba min bɛ to ka kɛ san o san n'a wele ko forum économique de l'Afrique gagnante ko a ta ko 27 kɛnɛ kan BDMSA ɲɛmɔgɔba n'o ye Brahima Amadou Aidara ko ale kɔni ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ a ko siratigɛ la ka jira k'a fɔ a ka baara kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ donc a ma wari nɛɛmu a y'a baara kɛ ɲɛ awɔ ok wari marala mun bɛ tɔnɔ a kan ka kɛ hɔrɔn ye yɔrɔ ayiwa ko ka baara kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ alhamdulillah o bolo ko sa ka jira k'a fɔ ko ka da Senegali mɔbilibolilaw ka baarabila kuntalajan dɔ kan ko siman tɔni kɔni bɔra 18 na ka taa fɔ 24 siman dilan fɛ yan siman dilan fɛ yan a sera o la an t'an ta sɔn i b'a dɔn problème min yan min bɛ bɔ Senegali kuma dɔw yɛrɛ sɔn ka nɔgɔ n'an ta ye yan an y'a to a la i b'o kalama a caman y'a ta la ne y'a dilan n'o gɛlɛyara de yan ta bɛ nɔgɔya ni o de bɛ nɔgɔya tɛ kɛmɛ o tɛ faamu hali ni Senegali ta nɔgɔyalen kuma dɔw i bɛ taa sɔrɔ ni Senegali ka siman ka nɔgɔ n'an ka Mali siman ye Allahu akbar o ye ko wɛrɛ ye o kuma ka ca n'a bila ye o bolo ko sa M5RFP olu ye a jira k'a fɔ ko CEDEAO ka sɔrɔnadonba min b'an fɛ yan nɔ sisan Goodluck Jonathan la a ko olu sigalen don a la kosɛbɛ k'a fɔ ko fiɲɛba dɔw kɔni bɛ sɔn ka bɔ kalata nata ninnu na min b'a jira k'a fɔ k'a tɛna kɛ kalataw ye jama sigilen don ka minnu b'a kɔnɔ k'a fɔ a bɛ kɛ kalata jɛlenw ye o Tapital Pulaku kɔni a jira sa kunnafonidilaw ka barolasigiraw senfɛ ko maa 19 olu de ni kɛnɛ karabara mugu ci dɔ senfɛ bunti ko fili wala lawulinkama de don wa kɔni y'o hakilila ninnu fana sɛmɛntiya bila na Goodluck Jonathan y'a jira k'a fɔ ko minɛli minnu bɛ sen na sisan Mali kɔnɔ k'olu tɛ kɛ sababu ye ka cɛmancɛ faga ka batigɛ nɔgɔya bila na information b'a la ni ye jɔ kunkolo ye ni i bɛ ka kunkolo ye Elhaji Burama awɔ amuli bɛ o y'a jira k'a fɔ ko i bɛ ka gɛnni min kɛra ka bɔ fanga la ko an bɛ waati min ko sisan ko maa caman minnu tun bɛ boulevard l'Indépendance la waati k'a fɔ ko i bɛ ka taa ko a caman dalakan kɛmɛ bi ko ni an kun y'a dɔn o bɔlen ko sa ko Faransi finitigiw maaw b'a la ka wulili min kɛ u kama faso kɔnɔ yan nɔ ko yala ko dɔnbaliya de don wa dɔw ka tɔgɔ ɲini de don u tugu de don e sabanan fara kan l'indicateur du renouveau o ye jɔn indiqué bi ale y'a jira da ka dakuna kelen na kɛnɛkan ɲɛna ko Karim terikɛ kɔrɔ dɔ Karim ye jɔn ye fɔlɔ Karim Keita président denkɛ kɔrɔ ko président kɔrɔ denkɛ kɛ alo kuma fili la président kɔrɔ denkɛ voilà président kɔrɔ denkɛ ko terikɛ kɔrɔ dɔ b'a fɛ ka Adema PSG san jamana ɲamakala ta nata ninnu a bi ne fanga terikɛya banna terikɛya banna dɛ ko terikɛ kɔrɔ o y'a fɔ dɛ ex ami donc fanga banna terikɛ banna o de don dɛ ayiwa waritigi Abdoulaye nana kuma ka ca dɛ parce que u y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min ko sisan jamana ɲamakala ta kɔni hali k'a sɔrɔ an n'a cɛ ka jan ko maa minnu bɛ Adema ɲɛmɔgɔya la n'u y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Adema ka IBK dɛmɛ waati tɛmɛnen ninnu na ko maa kelen ninnu bɛ wuli ka jɔ la tuguni walasa min b'a to u bɛ se ka Adema bɛ se ka maa dɔ senkɔrɔma don cogo min na nafolobatigi don milliardaire Seydou Kulubali ko ale kɔni b'a fɛ k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka Adema ta ka gɛrɛ a yɛrɛ la cogo min na jamana ɲamakala ta nata ninnu na min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ i m'a kofɔlen ko a tun bɛ IBK senkɔrɔma don baaraw la ko a tun bɛ se ka maa dɔw yɛrɛ kɛ minisiri a bɛ se k'i bɔ minisiriya la koyi nka kabini IBK binna waati min na ko a fana ye yɔrɔ janya olu la kan waati min ko sisan ko gɛlɛyaba kɔni bɛ Adema kɔnɔ sabula ko maa caman sɔmi janganen don a ko la ko mankanw bɛ nin ka wuli Adama degelen dɔ la ayiwa o ye delilan ko kɔrɔ awɔ
wala ko sa ko Goodluck Jonathan ale be jatemina munu na ka jamana konna na no sirawo jamana nyamo ye ko munu sera munu ta Mali chamanje fanga ko siratkela o ko abi bara mina no kabi kunu ulu keme ka unne du kumbo do ni nyance ka nyefo ablandan o wala ko sa demokrasi ko siratkela farafina o ko ni farafina yere ka demokrasi misala ta ayere madu na masinzi mawerta kan o kema ka o nyini ngane ke akon farafina nga jan jamana bi duru nani akagele bunti ajira ka foko bunteli min kira no abla ko yusera tigla mo ko ya nyini ka foko segeselu ka ke segeselu muno ne ma shiti sira yira ula ka foko aya keta enquête indépendante ko doka sigi singa kanyere kuluka sigi ndima nyeda laje ndima ko la mbiye ko la wala muno we tien fa ko la ko do ko segeselu ke wasa ako tienga do wala ko sa segu ko chenye firlo ni logo firlo to wulke logo ko ulu ko na jira ka fu gela chamambe ukan wati nuna ablandan o ministre chifu ga ko fardum gela akara to ko to amatu gele o chen gela mo ngawlo ko soro a jarama dublique to wul kon na ke o ko ni gela ko no maga se ulma o chen Musa Atayer na ye chifu ni farko na ministre mbalo ajira ka foko ka chiffon faranyanga bi farafaral ka bonu nyache o ko keli wajibi de ulukan kama ale de be worola akasraira na bolon tamo mabutuga ko le combat anta kuncheno ama kuncheno nam ala jira saka foko wulika jomuno kera wati temende nuna o ko ayira ka foko ambora faso donga murtilla linga na restro jagwa fanga de kono ablandan o sidao ka chiden ngende mafia no Goodluck Jonathan ko yela ko ale na sika chamanje fanga ka la clé fiamu ba kono ka olubu akono wa ko me ka onyinga ne ka ablandan sika fomu no be jona nyemo ni UNT mo no nyache o jira saka foko be make kula folo nga la fasa ton ere mo ko ajira ka foko akobi siranyuma kan o membi tadike so wadana kuna foniteli kuma wado weni le kan famina laje kan ne dokuma no chabla non so non ma kuma mabe ayo yasro tinyede ma fofolo o chen ni tinye fora mbe ni chen fora ba wono ko tinyeli ton solima foni ko reko ko tinyeli ton solima o foni ko reko note so solima nga yalla ba man andre korlen la yobi seka mu fone e ba mo do Bamako bo ble Bamako ko ka jana Bamako ko jan gon mi fengoro la yoro Bamako ko koro la nam mado ase 2000 koni kunye pangolo ni kanai skotola o mado fana ko senel tumbikala sene kumbe kay puis koro tumbe aéroport yela mana mo woto ya la hawle kanel tumbe donc Sénégal tumbe Sénégal kon solo ka bola kana ke vente aux enchères o yadla ka lutije yela manya volo ka fere mo goma ka fere worti guma ale de kara ba mo ga ni ma yoro ni watina ataka bana so mbala o ti ba mo ko yoro oche aso adu ko lo so ngare abi do ko sojo do ko so wa able du ko lo do so ese du ko lo so ni cité ni ya cité te ese bon ko ro be min du ko lo so ka chanai ma evolo yango ni cité ko ni du ko lo so ka chanai note madala ko bon ko fangare ko war ka chanai depuis 1960 depuis 1975 we aéroport bor la katana e senula awo kene batumbe donc we a chechi we a di mogoma we a la akara nyima eme adlal to manya parce que ni sanana sirabe sira ni wota di wo yotani awo bi mi wele nazara ko ka viabiliser o de makable voilà yoro ni yoro jo bi ni jiseme temesra tala ala ni jitam ji nana ko ne jibi sra bayrede ali sami mancha na yisro asi kono e bara de bi bloku sigadola temesra ta jilaw yoro be de fajila ayo aka gelen bon comme yanto ko fo am yoro mina ba fo cité du Niger yan fana de la lendo ale fana du ko lo so ko becha mais ba ko fu mo yantu ye gunde mo ko tuntu te seyon ye babli de ke
pour que mɔgɔw kɛ yan u ye yan dilan mais o waatini ɲaare de bɛ ba tigɛ ka na soni kɛ yan kurun na yan de ye u b'a fɔ kɔmɔgun a tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ tun ye kɔmɔgun de kɔmɔw tun bɛ sɔn yan de an bɛ yɔrɔ min kan ɲaarew n'u b'u ka laadala ko la olu tun bɛ ba tigɛ ka n'a ye ka bɔ jama la k'aw ka ko kɛ yan ka yɛlɛ ka après ka taa donc yan de ye kɔmɔgun ye mais sisan maa t'a fɔ ma kɔmɔgun u b'a fɔ ma cité du Niger u ye babili 2 kɛ ka cité 1 k'a la ka 2nan k'a la sisan an bɛ cité 3 la sow dagabana so de b'a la k'a fɛrɛ k'a dilan n'i ye fantan ye kɔni i bɛ se k'i ɲɛ damu k'a fɔ i hakili b'a kan et k'i hakili bɔ a kan Ablaye ni yan dugukolo sɔngɔ yɛrɛ n'a dir'i ma i fanda i t'i hakili tɛ jigin yan na yɛrɛ voilà i bɛ taa ko wɛrɛ kɛ n'a wɛrɛ ye yɔrɔ fana dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ a ma jamaja kulu fɔlɔ o de kɛra Pongé ye jamaja kulu o de y'a farafinna tɔgɔ ye Bamakɔ tutigiw b'a fɔ o ma jamaja kulujan donc donso tun bɛ yɛlɛ o kulu kan ka taa kungosogow fa ka na n'a ye parce que o waati ni kungosogo de tun bɛ yen a wara o a mangala o i hakili bɛ fɛn fɛn na kungosogo de tun bɛ o yɔrɔ la o tun ye forêt yɛrɛ de tun ye kungokolo de kɔnɔ kungokolo de tun don bon donc u b'a fɔ jamajakulu tubabu nana k'a tɔgɔda Pongé la k'u ka dɔgɔtɔrɔso jɔ a la donc k'a dɔgɔtɔrɔ jɔ a la k'u ka palais jɔ donc kungosogo tununa dɔɔni a kɛrɛfɛla la yɔrɔ dɔw bɛ fɔ Balasogo restaurant bɛ yɔrɔ min na sisan restaurant Balasogo bɛ fɛn na Balasogo ye jumɛn n'i bɛna yɛlɛ i ɲuman bolo kan Sɛlɛkɛni kulu sanfɛ o de ye Balasogo ye sogo de tun bɛ yen maintenant ji de tun bɛ sori ka bɔ sanfɛ ka jigin duguma ji jɛlen i b'a fɔ o minéral mɔgɔ si t'a bɔ yɔrɔ la wa mɔgɔw b'a taa min mais Nɛkurakaw ani Ɲɛrilakaw tun bɛ taa fini k'o yɔrɔ la Balasogo a bɛɛ tun bɛ sogo o waati na ni fitiri sera waati ni tɛ se ka tɛmɛ waraw cɛ bon a naaninan Ndatukumana o ye Misira Kusikɛnɛ bɛ yɔrɔ min na o fana tun wara de tun bɛ o yɔrɔ la o yɔrɔ fitinin ka taa Burkatumu Jelibugu ni fitiri sɔrɔ i tɛ se ka tɛmɛ tellement que o yɔrɔ ne ye kungo ye mɔgɔw b'a fɔ Ndatukumana o de tun y'a tɔgɔ ye fɔlɔ Ndatukumana o de kɛra sisan hippodrome fana a y'a tɔgɔ sɔrɔ Kusikɛnɛ de fɛ Kusikɛnɛ so de taa ni so bolo tubabu b'a fɔ hippodrome donc u y'o tɔgɔ da la mun ne fana b'o fɔ ye parce que a sanfɛla la kin dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ miliyɔn kin ni miliyɔn tigi tɛ se ka so jɔ ye o miliyɔn kin jɔn de y'a jɔ Musa ka fanga mɔgɔw de y'o jɔ ka yɔrɔ tila so dugukolo ka se miliyɔn la a daminɛ yɔrɔ la ala ka hinɛ Yusufu Tarawele ni Musa Tarawele la Yusufu ko Musa ma faama ni mun bɛ fɔ an ka yɔrɔ ma o man ɲi dɛ ko anw de ye faama ye an de bɛ faama fanga la an mun ka so bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw b'a fɔ miliyɔn kin k'o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye u ye décret ta ka ko miliyɔn kin tɛ fɔ tuguni ka hippodrome tɔgɔ da quartier la ko quartier hippodrome mais hali sisan mɔgɔ mun y'a daminɛ n'i ko miliyɔn kin dɔrɔn bɛ taa ni hippodrome miliyɔn kin dɔw ma ɲinɛ ko halisa dɔw ma ɲinɛ ko o yɔrɔnin na Musa ka mɔgɔw maa si t'a la sadasu la mun tɛ fanga la mun ka so tɛ ni u bɛ kelen ta a Sekuli a Filifɛn a Baba Jara a Musa a Asimi Danbele ninnu a Mamadu Kulibali ninnu a Sulemani Dafe o sadasu si tɛ Musa fara o jalatigi mun tun bɛ jɔyɔrɔ la mun ka yɔrɔ tɛ o la an b'a Aseyi fana ale ma ka mɔgɔ si tɛ mun tun bɛ fanga la k'a to Alifa ka waati la mun ka yɔrɔ tɛ Aseyi la olu de y'a tilan k'a fɛrɛ u yɛrɛ ma après u y'a tɔ fɛrɛ mɔgɔw ma a Jankunda o a Alifa o a Bilu o a Sumayila o bɛɛ ka yɔrɔ bɛ yen maintenant yɔrɔ fana dɔ bɛ yen Kɛnsanbugu o ye Modibo de y'o tila k'a di tubabu de y'a di Modibo ka mɔgɔw ma n'i taara Kɛnsanbugu Modibo ka waati a ka fanga waati u ka mɔgɔw de bɛ sɔrɔ n'i taara Kɔrɔfinna Modibo ka fanga waati ale ka mɔgɔw ka yɔrɔ do
donc fanga yɛrɛ yɔrɔ tila tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc ni sisan fanga ninnu yɛrɛ tɛ fanga caman ye nin ɲɔgɔn na yɔrɔw labɛn donc bon a se sotiba fana faama y'o dilan a tɛ se ka waati la ani i bɛ k'a ka waati tulo na olu fana y'o dilan ka tila tila u ɲɔgɔn cɛ voilà kɛra tan donc Bamakɔ tila tila la o cogo la Fanta bɛ taa kɔfɛ waritigi ni faama bɛ dugu kɔnɔ Bamakɔ kɛra o de ye o ye tiɲɛ Bamakɔ tila la o cogo de la o tɛ wa o ye tiɲɛ dɛ voilà maa fɔ i ni ce o kuma Ala ka dɔ wɛrɛ jira bamanan de kan bɛ jumɛn don dɔ wɛrɛ sa dɔ wɛrɛ o ye jumɛn alamisa tɛ yan bon ni ko t'olu cogo la Ala ka ko t'o cogo ni kɔmɔ t'o ma ɲɛ dɛ ni ko t'olu ko kan ka t'o cogo la dɛ an ka ale deli ko t'a cogo la ni kɔmɔ Ala ka ko t'u cogo la sinon ni kɔmɔ t'a cogo la an se t'a la mɛ o ma ɲɛ ma Ala ka ko t'u cogo la i tura magan ji tɛ yen